jabarani kan énergie ambiance sanfɛ bi a tigi yɛrɛ sera an fɛ yan nin ye koba ye énergie tv bolo bi parce que vraiment denmisɛnnin min don ko star don ko n b'a commentaire kɛ o tɛ dɛ ni maa ye fɛn min kɛ i k'o de fɔ n'i ladamunen don k'i ŋaniya ka ɲi k'i b'i fa bonya i b'i ba bonya i ni Madu Tunkara bɛ taa sira kelen fɛ parce que ni tɛ dangaden fɛ ala k'an bɛɛ kɛ duwawuden ye an ka invité a sera yan a y'aw tɔw ka jabarani kɔrɔ n'a bɔra sisan n b'a dɔn maa caman bɛ kule i ka salon kɔnɔ parce que bi ala ye dawula d'a ma mais a yɛrɛ y'a ɲini dɛ a fa y'a ɲini a ba y'a ɲini k'a bila a ɲɛ a yɛrɛ majiginnen don a ti a fa filan si wele a tɔgɔ la a b'a fɔ a bɛɛ ma tɔntɔn hali n'a t'i dɔn a b'a fɔ ko tɔntɔn a ba filan fana hali n'a t'i dɔn a b'a fɔ ko tanti awɔ n'a t'o si dɔn n'a b'a dɔn k'i ka kɔrɔ n'a ye a b'a fɔ ko kɔrɔ n kɔrɔ vraiment o ka di diɲɛnatigɛ la n'a ye ɲɔgɔn bonya dɔrɔn i bɛ avancer a y'aw sigi aw ka jabarani kɔrɔ a tigi bi a donna sisan ayiwa an balimaw an y'a fɔ aw ye cogo min an ka invité sera kɛnɛ kan an bɛɛ den de don Sidiki Jabate. Ne yɛrɛ fa tonton Madu, je vais très bien. Je vais très bien. Je suis vraiment content d'être i ka plateau kan yan. Merci. Et merci de m'avoir invité. Ça aussi c'est un honneur. Et a dan do quoi. Sidiki ni maa ye fɛn min ɲini o de bɛ k'i ye. C'est vrai. Ni n kumana cogo dɔ la mɔgɔw b'a fɔ ko n yɛrɛ den ye. C'est vrai. K'o don o tɛ. Mali bɛɛ b'i ka bonya fɔ. K'i bɛ bɛɛ bonya. Hali bi ala k'i mɛn o sira kan. Amina rabi. Nka an t'i fo dɛ an b'i fa n'i ba de fo. Parce que n'i fa n'i ba ye éduqué ka taa sira min kan. I bɛ ko di. I fa ye fɛn min dilan ani ba ye min dilan k'a bila i ɲɛ o de y'i se plateau in kan bi. C'est vrai. Mais a ka di maa caman fana ye se u ka plateau kan mais Sidiki e fana tɛ se o plateau bɛɛ kan. O ye honneur ye ne fana bolo bi. Non alhamdulillah. N b'i fana fo ala ka k'i waleɲuman dɔn. Den ɲuman wolo ka di bɛɛ ye. C'est vrai. Nka n'i mɛ ɲuman kɛ i tɛ den ɲuman sɔrɔ. C'est vrai. ala ka den ɲuman di an bɛɛ lajɛlen. Amina rabi. Sidiki an y'i wele ka na plateau kan vraiment a ka di mɔgɔ caman ye k'i lasɔrɔ mais bi ala ye i don anw garijɛgɛ la bon seli bɛna se bon ne b'a ye i bɛ fɛn caman kɛ jamana wɛrɛw kan i ye star ye bi mɔgɔw ka sɔn ne yɛrɛ sɔnnen don ni fɛn bɔr'i la min ka fisa n'i ye bɛɛ ka ala deli y'o di i ye si hakɛ min b'i la ka kɛ star ye nin hakɛ la vraiment i bɛ ala fo an b'an bangebagaw fo mais i bɛ taa kobaw kɛ jamana wɛrɛw kan jamana wɛrɛ présidents b'i wele jamana wɛrɛ mɔgɔbaw b'i wele bon kɛ initiative sɔrɔ ka na an ka jamana kɔnɔ nin seliba in na an ka stade min bɛ yan nɔ n'a kɛ bon an ka stade bɛɛ 26 mars i ko ni seli tɛmɛna ko dugusɛjɛ ko Mali denmisɛnninw ko se tɛ minnu ye se bɛ minnu ye k'i bɛ fɛ ka concert kɛ bɛɛ lajɛlen k'a da bɔ k'a bin parce que a ka di Sidiki ye mɔgɔ caman bɛ a fɛ k'i ye nka i ka concert VIP la u tɛ temps sɔrɔ a tigi sɔngɔ ka ca dɔɔni. A tigi sɔngɔ ka ca dɔɔni mais nin na k'i bɛ fɛ vraiment denmisɛnnin bɛɛ kɛ bɔ mɔgɔ se bɛ min ye o se tɛ min ye vraiment i bɛ fɛ ka concert kɛ bɛɛ de ye. Tiɲɛ don. O de la i nana stade 26 mars in ta ne y'a kuma mɛn mais mɛn da ye mɛn tigila ye. C'est vrai. J'ai dit que n bɛ fɛ Sidiki yɛrɛ ka na plateau in kan k'a kuma fɔ maliyɛnw k'a faamu kun min na Sidiki nana stade 26 mars la. Tiɲɛ don. Ne fa ye kuma ɲininkali kɛ na a diyara n ye dɔ wɛrɛ tɛ foyi tɛ ne Mali kanu tɛ foyi tɛ ni bonya ani karama ni sankɔrɔta ni dususuma tɛ nin ko in kulonkɛ de don. Le thème c'est paix et réconciliation parce que an b'a dɔn jamana in kɔnɔ yan u bɛ information minnu passer an ka kɔ kan Facebook ni fɛnw kan ka kɛ komi kɛlɛ de bɛ Mali la hali an tɛ se k'an kun bɔ kɛnɛma ne b'o a yira k'a fɔ k'o ye nkalon ye. K'a yira k'a fɔ ko siya bɛɛ bɛ se ka jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tulo ɲɔgɔn fɛ ka taa concert kɛyɔrɔ la ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ baasi t'a la kɛlɛ bɛ dugu min na concert tɛ se ka kɛ kisɛci de bɛ yen donc ala n'ala kira barika la o kɛra n ka hakilina fɔlɔ ye hakilina filanan ye min ye komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na concert caman bɛ kɛ a bɛɛ ye VIP de concert caman bɛ kɛ a bɛɛ ye VIP de i b'a sɔrɔ ticket ye 5000 10000 mais i b'a sɔrɔ 10000 ye dɔ ka kalo kelen sara ye i b'a sɔrɔ dɔw ka tile baara bɛɛ y'o ye o tɛ se k'o ta k'a fɔ k'a b'a don concert la o de kun kama ne concert organisé stade 26 mars la maliyɛn bɛɛ lajɛlen
pour que an ka se ka taa tulonkɛ kɛ hɛrɛ la ni bonya ni karama ni dususuma ani dans la sécurité parce qu'on a tout prévu donc au kɔnɔna la ne ye tigɛ kɛ 1000 francs 2000 francs yɔrɔ tɔnɔ ko ni fufu de oui fufu avec FL Africa sigi kuma in kan tuguni dɛ avec ka mɛ pan ne kunna ko tigɛ ye jeli 1000 francs 2000 francs tiɲɛ yɛrɛ la n den donc an y'a jigin vraiment pour que bɛɛ ka se ka bɔ e bɛ niveau min na bi ala barika la non an ka tiɲɛ fɔ e bɛ niveau min na bi vraiment faso diya n ye ani denmisɛnninw diya n ye maliyɛnya k'a jira ko bɛɛ bɛ Mali la wallahi o diya n ye don sinon e bɛ niveau min na bi Sidiki e ka concert jamana wɛrɛw kan an b'a prix dɔn dɛ c'est vrai bon o hukumu de kɔnɔna la ne y'a jira k'a fɔ n ko bon problème t'a la donc ne bɛ nin kɛ Mali ye b'a kɛ n ka fa n'o ye parce que mɔgɔ kɛra cogo cogo i tɛ foyi ye kanubagaw kɔ o ye tiɲɛ i kɛra cogo cogo i tɛ foyi ye dɛmɛbagaw kɔ i kɛra cogo cogo i tɛ fosi ye duwawu ni barika kɔ o ye tiɲɛ donc o kɔnɔna la ne ko dɔrɔn n b'a ɲini Mali bɛɛ fɛ cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba wele kan bilalen don bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka bɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ seliba dugusɛjɛ lundi don an kɔrɔ stade la an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ lundi stade la et puis mɔgɔw ka bɔ joona an ka concert kɛ joona a ka bila joona bɛɛ ka taa ne yɛrɛ tun n'o yɔrɔ fɔ parce que ne yɛrɛ b'o n den ye mais ne b'o kuma mɛn mɔgɔ caman da u b'a ko Sidiki ka concert ko a ka d'u ye ka taa ko mais ko denmisɛnnin dɔw yɛrɛ bɛ taa k'u bɛ sunɔgɔ k'u tɛ se ka Sidiki ye bon problème ye min ye tonton yɔrɔ mɔgɔ i t'a foyi dabɔ a kama k'a fɔ k'i bɛ taa ko kɛ k'a si kanubaga ma parce que ale de ala barika la ko in bɛɛ ye olu de ye mais au jour d'aujourd'hui an ka public tɛ bɔ joona Bamakɔka yɛrɛ ye o de ye Bamakɔkaw de bɛ an lase ko ma bon Mali public tɛ bɔ joona i bɛ se k'a kɛ san minnu nana joona k'a fɔ i bɛ concert dɔ k'o ye ka tila k'a fɔ minnu nana ko bɛ dɔ wɛrɛ k'o donc o tɛ donc i b'a fɛɛrɛ kɛ de a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ala barika la ka concert kɛ a caman bɛ kɛ ten ko caman dɔw fana bɛ yen concert dɔw bɛ yen anw yɛrɛ fana t'o organiser i b'a sɔrɔ mɔgɔ de y'i wele a ye cachet sara i ye i kan ka taa concert kɛ bon n'i kan ka taa concert kɛ olu de b'a f'i ye bon sisan i bɛ se ka na olu de b'i wele il faut k'i ka na bon i y'a ye bon n'o ma ɲɛfɔ mɔgɔw ye a bɛ kɛ komi e de ka concert organiser len don wa a bɛ kɛ komi e de bɛ ka mɔgɔw la traîner alors que k'a sɔrɔ anw tɛ bon n'o dun fana kɛra tuma dɔw la an bɛ kɛlɛ kɛ dans la coulisse an bɛ fɛnw kɛ pour que juste an ka yɛlɛ scène kan ka se ka fɛn kɛ parce que a ko ka gɛlɛn mais souvent an b'a ɲini public fɛ n'Ala sɔnna na o tɛna sɔrɔ ni sen in na ta la an b'a ɲini public fɛ on a pris tous les dispositifs dans la sécurité aussi et puis dans la sécurité parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen olu fana bɛ yen olu ye perturbateurs de donc an y'o ko ta k'a sigi sen kan pour que u ka se ka taa hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la ka kow kɛ k'a dilan ka ɲa hɛrɛ la Sidiki o yɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ parce que i ye nin yɔrɔnin walawala sisan mɔgɔ caman tɛ nin dugu in dɔn parce que organisateur min bɛ aw wele k'a organiser n'olu m'u sagona jama ye kɔnɔla la olu b'a fɔ ko n'aw y'a daminɛ dɔrɔn mɔgɔ tɔw tɛna na don u tɛ aw nɔ ye vraiment bon artistes fana ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de ne b'a ɲini faniw fɛ de aw fana bɛ yɔrɔ min na Sidiki ni mɔgɔ wɛrɛw fana kan ka lancer ni aw fɛ c'est vrai o yɔrɔnin ka di ne ye fo mɔgɔw k'o jate minɛ n'a fɔra sisan ko Sidiki bɛ jouer denmisɛnnin artistes minnu bɛ yen n'olu dɔnnen tɛ Sidiki aussi kan k'o denmisɛnnin artistes de fara a yɛrɛ kan public k'olu ye dɔw bɛ jouer Sidiki ɲɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ a bɛ diw ye u fana bɛ faniw sɔrɔ Sidiki à travers Sidiki o fana bɛ yen nɔ n'est-ce pas très bien an b'aw fo vraiment a y'aw hakili to hali bi denmisɛnninw na aw k'u gɛrɛ aw yɛrɛ la cɛ an fana y'o exemple aw yɛrɛ la dɛ tɔnɔ à votre temps vraiment a ye mɔgɔw dɛmɛ yan hali ni mɔgɔ caman m'a dɔw ye ala y'a dɔw ye bi a ye mɔgɔ caman dɛmɛ yan a ye mɔgɔ caman kɛ fɛn ye mɔgɔ caman ka du nasɔngɔ bɔra o ko in na donc an bɛ ala de deli toujours nin si man gɛlɛn ala ka labanko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma et puis toujours a ka duwawu k'an fana ye mais Sidiki fɛn dɔ fana bɛ yen parce que ne taara i ka répétition suit parce que i bɛ fɛ ka ko wɛrɛ de yira fɔlɔ rappeur caman bɛ jouer ni semi live de c'est vrai mais e bɛ fɛ k'a yira nin sen in na k'a fɔ en fait semi live bɛ yen mais live yɛrɛ i ka nin kuma diyara n ye mun na
parce que Bamakɔ ka ani malien n'u tɛ min don u bɛ ko la gosi de n t'a dɔn u b'a la gosi a bɛ komi sisan mɔgɔ min bɛ furufuru dun sɔgɔma o sɔgɔma n'a tɛ gâteau dɔn n'a barila k'a ye a b'a fɔ a b'a essayer k'a nɛgɛ minɛ o ye tiɲɛ mais n'a t'a dɔn a b'a la gosi de o ye tiɲɛ bon généralement mɔgɔ caman ka réaction bɛ ten mais ne bolo hakilina la anw bɛ musique min kɛ d'abord ne ye jeli de ye ne bɛ fɔra de fɔ n fa bɛ kɔra de fɔ o fana fa bɛ kɔra de fɔ o fana fa bɛ kɔra de fɔ bon o hukumu kɔnɔna la ne b'o min kɛ o ye koba de ka kɔra fɔ n ka faniw ye ne bolo vraiment ne jatigiw de don si a ka di ne ye ka fɔli de k'u ye a ka di ne ye ne bɛ fɔli min kɛ barobaw ye a ka di ne ye ne bɛ fɔli min kɛ wura dusu ye mamalaw ye baroni gambiw ye u mɔgɔ caman caman n tɛ ka même le président même ouais c'est à dire i bɛ min kɛ hali i bɛ ka sigilen ɲɛna n k'o kɛ n ka faniw ye u ka nisɔndiya u k'a fɔ an ka jelikɛ ye nin de ka ɲi stade kɔrɔ o ye yɛrɛ dɔrɔn de y'o m'a faamuya bon donc sisan ne bɛ fɛ u k'a faamu ni ala ni ala kɛra jɛra n'a ye concert in playback tɛ on va faire ça en live avec le groupe au complet on a an ye mina min ta tɔnɔ depuis Mali kɛra Mali ye o de la main tigila ɲɔgɔn tɛ parce que ne ye nin fɔ émission na yan nɔ n ko minɛn dɔw nalen don u ɲɔgɔn bɛ deli kɛ stade la fɔlɔ son bɛ dɔ tulo girin ni zen fɔlɔ an tun bɛ taa concert kɛyɔrɔw la a bɛ fɔ ko Tikɛni Dia ka concert la ko minɛnw bɛ yen i b'i to i ka so i b'a mankan mɛn o ye tiɲɛ mais nin zen Buwabi sigilen to a ka so kɔnɔ sɔn ma n'ala sɔnna o siri lumière ko nin ayi n ko tɔnɔ a bɛɛ de bɛ yen sa c'est à dire a bɛ komi sisan an ye dispositif min ta i ɲɛ bɛ Bercy la Bercy bɛ fɛn cogo min Bercy scène subahana de an ye Bercy scène de ta avec les écrans o ɲɔgɔnna de taara an y'o ɲɔgɔnna de ta fɛn minnu b'a jɛ k'u labɔ Faransi ka na n'a ye yarɔ concert yɛrɛ wari yɛrɛ faralen bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn o tɛ se k'o kɛ bon an y'o minɛnw fɛngɛ par Eiffel Africa ka na n'a ye a nana m'a dɔn kunun ka kunna sini a nana ni olu fɛnw ye fɛn minnu b'a dafa ala barika la donc an bɛna ta kɛ nɛgɛ la n'an ye ta kɛ nɛgɛ la a bɛ dɔn k'a fɔ ko concert bɛ yen concert bɛ yen Siriki dɛ e ka nin kuma in yɛrɛ a ka man kan tɛ k'a fɔ ko wari ko bɛ nin na o a fɔ e bɛ kan ka concert kɛ seli ye maliyɛnw ɲɛ de c'est vrai c'est comme que ça bɛ chaud de don maliyɛn fɛn fɛn bɛɛ de ka jusqu'à Kidal c'est vrai n'aw tulo bɛ nin na a y'aw ka mobiliw ta joona aw k'aw ka terrainw ta joona aw k'aw ka avions ta joona aw kana ni opportunité ye aw kana manquer et puis Siriki kalikan de don k'a bɛ mɛn chaîne kan ni zen a bɛ mɛn a b'a daminɛ joona a bɛ maliyɛnw bɛ 2 heures de show non stop ça veut Siriki sisan n'i y'a faamu depuis i ye dɔnkilida daminɛ i bɛ fɛ sa k'o bɛɛ sɔn bɛɛ de tugu ɲɔgɔn na fo ka n'a bila bi la c'est à dire an bɛ ko de yira mɔgɔw la an bɛ film de yira mɔgɔw la c'est à dire k'a yira k'a fɔ ko Wizkid bɛ mun k'u ka jamanaw kan Davido bɛ min k'u ka jamanaw kan Chris Brown bɛ min k'u ka jamanaw kan Beyonce bɛ min k'u ka jamana kan ko ɲɔgɔn dɔ b'an fana fɛ yan min bɛ se ka a dɔn u bɛ se k'u waso ni min ye olu la k'a fɔ ko Beyonce e filɛ nin ye e bɛ Américains bolo Siriki Jabate b'anw fana bolo yan koyi donc ala barika la ne bɛ fɛ o min bɛ ka fɔ dɔw ka fara o kan k'o sira fana yira u la u k'a ye k'a fɔ ko nkalon tɛ quoi k'a fɔ ko an tɛ ka ko in kɛ ni fɛɛrɛ ye a bɛ ka kɛ ni tiɲɛ de ye m'a faamu non Siriki non a tɛ kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ komi an yɛrɛ kɛlen don ka sécurité ta an bɛ lancement yɛrɛ kɛ ni général tulo b'an na ministre de la sécurité c'est vrai nin tɛ ko den ye dɛ Salif ne kɔni b'a dɔn Maliba in b'e de bolo bi i dun jɔyɔrɔ ka bon Mali ko la vraiment nin tɛ ko den ye Salifu an hakili b'a la i k'i an dɛmɛ nin ko la kosɛbɛ vraiment pour la sécurité très bien tous les aides sont les bienvenus très bien parce que vie aussi jamana bɛ cogo min na minnu bɛ jamana dɔn olu de bɛ se k'a dilan o ye tiɲɛ donc n'i bɛ fɛ ka jamana dilan n'i sera a dilanbagaw la a ka ca ala fɛ u ka dɛmɛ c'est exemplaire mais Siriki donc an bɛ ala deli e yɛrɛ bɛ min na nin ye e bɛ kan k'a yira de Mali tu sais mɔgɔ caman de kan ka nin rôle kɛ bi c'est vrai jeliw artistes k'a yira k'a fɔ min bɛ kan mankankutu tiɲɛ min bɛ kan ka kɛ Mali kan ko nkalon don i n'i ka denmisɛnninya i hakili ka bon dɛ c'est vrai franchement parce que nin de kan ka k'an ka rôle ye bi o la gouvernement yɛrɛ fana kan ka artistes dɛmɛ nin na k'a tintin ɲɛnajɛ kɛ kɛ n bɛ kuma ma dɔɔni Abidjan filɛ kɛlɛ min kɛra Abidjan bɛ k'anw fɛ yan tiɲɛ don mais Abidjan artistes ye a
kɛlɛ bɔ Abidjan kan pewu fo mɔgɔw ɲinana wallahi wa o dun de don n'i taara Abidjan bi i t'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ yɛrɛ kɛra ayiwa maliyɛnw aw t'a lajɛ an ka kɛlɛya de tuma dɔw la information dɔw bɛ passer a réseaux sociaux ni fɛnw k'i to yɔrɔw la k'a sɔrɔ pour terrain vie par des problèmes d'intérêt intérêt ko problème personnel et puis c'est des trucs personnels i bɛ mɔgɔw ta k'a fara i yɛrɛ kan ka mɔgɔw la sɛtanɛya k'u fara i yɛrɛ kan ala barika la ka olu bɛ tiɲɛ dɔn yɔrɔ yɔrɔ o y'a sɔrɔ c'est trop tard voilà u fana bɛ to fili la mais ala ka Mali kisi kɛlɛ ma parce que gagnant tɛ kɛlɛ la tiɲɛni dɔrɔn de bɛ yen c'est vrai i m'a faamuya tiɲɛni dɔrɔn de bɛ yen parce que kɛlɛ ka gɛlɛn quoi c'est vrai kɛlɛ ye tiɲɛni de c'est vrai a dabɔkun ye tiɲɛni de o ye tiɲɛ i bɛ se ka taa i b'i to kɛlɛ la sisan i bɛ dɔ faga i b'a sɔrɔ o ye dɔ di walima o ye dɔ fa ye o ye tiɲɛ o fana bɛ wuli de ko f'ale k'a den ta sara o ye tiɲɛ n'o nafa t'a la donc a tɛ ban quoi nin bɛɛ donc an bɛ ala deli ala ye Mali kisi nin bɛɛ ma waliyubaw n'an ka karamɔgɔbaw ka duwawu ni fɛnw ala y'u kisi nin bɛɛ ma donc an bɛ maliyɛnw yɛrɛ de kan maliyɛnw yɛrɛ de kan k'a dɔn k'a fɔ ko jamana min y'an bɛɛ jɛ ye min y'an ka sɔrɔ wariko tɛ ka sɔrɔ sanuko tɛ ka sɔrɔ ni si tɛ o ye Mali de ye Mali tɛ État ta ye Mali tɛ mɔgɔ si ta ye Mali tɛ IBK ta ye Mali ye maliyɛnw de ta ye o ye tiɲɛ donc o kɔnɔna la maliyɛn bɛɛ de kan k'a faamu dɔrɔn k'a fɔ an bɛ ka ko min kɛ o ye tiɲɛ déjà ni ye kalan kɛ n bɛ kalan kɛ n yɛrɛ ye ka kalan kɛ n ka jamana de ye o ye tiɲɛ c'est tout Sidiki o yɔrɔ diyara n ye mais Sidiki j'ai l'impression que bɛn ka di ye trop o ka di ne ye kojugu parce que ne bɛ star dɔw ye u b'a fɔ k'u tɛ fitiri kɛ ni dɔnkilidala wɛrɛ ye f'i k'u sara mais ne y'a ye e ye fitiri kɛ ni Mali artiste caman ye c'est vrai i bɛ wari minɛ u la ne yɛrɛ renseigné i bɛ wari minɛ u la mais dɔw bɛ yen nɔ tɔgɔtigi dɔw bɛ yen n'u ko k'u bɛ fitiri kɛ i taara fitiri ɲini u fɛ u b'a fɔ de k'e bɛna tɔgɔ sɔrɔ olu sababu la ko f'i k'u sara wa tonton Amadu i b'a dɔn ko in yɛrɛ ye min ye jɔn tɛ se ka foyi di mɔgɔ ma ala de b'a bɛɛ d'i ma n'i tun bɛ se ka tɔgɔ di i yɛrɛ ma walima k'i bɛ se ka tɔgɔ di mɔgɔ ma i bɛ tɔgɔ di i ba de fɔlɔ ma o ye tiɲɛ parce que i kɛra mɔgɔ fɛ tiɲɛ o cogo cogo i tɛ se ka kɛ mɔgɔ si fɛ ka tɛmɛ i ba kan o ye tiɲɛ i y'a faamu bon ko in ye cogo min ye ko in ye min ye fana k'o dɔnnen don k'o faamuyalen don k'o tɛ wuli fiyewu artiste international wɛrɛ minnu bɛ mɔgɔ bɛ na an n'olu b'an ka businessiw kɛ ni min kan ka wari sɔrɔ o b'an ka wari sara mais yan ne ni olu de ye kelen i ye kuma in faamuya ne ni olu de ye kelen ye wa a ka ca ala fɛ ne kungo wulila olu de kan ka na ne dɛmɛ n'olu kungo wulila ne de kan ka t'olu dɛmɛ wa diɲɛ kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de diɲɛ ye ɲɔgɔn escalier de ça va diɲɛ ye escalier de plutôt yɛlɛyɛlɛnnaw de don quoi donc an bɛ ɲɔgɔn nafa de dun mais an bɛ ɲɔgɔn nafa de dun mais an tɛ ɲɔgɔn sogo dun quoi ya donc ne bolo an ka kɔgɔ kɛ ɲɔgɔn ka hadamadenya la o ka wusa k'a fɔ k'i ka kɔgɔ k'i yɛrɛ ka n'a la fɔlɔ quoi merci o hukumu kɔnɔ ne ɲɛ b'a la star international ba caman bɛ yen nɔ Sidiki e n'olu donna ɲɔgɔn na cogo di i ka fitiri cayara i tɔgɔ bɔlen bi i ka stariya warankatara puis mɔgɔ badenw mɔgɔw bɛ rêve kɛ mɔgɔ minnu ye olu bɛ boli la ka na e nɔfɛ ka taa ko i y'u ka fitiri kɛ en fait c'est à dire secret wɛrɛ t'a la secret wɛrɛ t'a la wallahi secret wɛrɛ t'a la ka baara dɔrɔn i bɛ min kɛ o ka diya dɔrɔn i m'a faamuya an ka mɔgɔw ɲɔgɔnna k'a fɔ ko feere kun ye tɔnɔ de ye tɛ tiɲɛ n'i ka feerefɛn ka ɲi bɛɛ bɛ girin a kan i tɛ mɔgɔ wele o i b'i ka feerefɛn de sigi n'u b'a fɛ u bɛ n'a kama n'i ka dumuni ka di n'i bɛ dumuni feere n'i y'i ka tabalini sigi n'a ka di mɔgɔw bɛ na o i tɛ mɔgɔ wele o hali ni mori baara kɛra ka d'i ma a t'a ni ne tɔgɔ ye Sidiki sa i tɛ se ka diɲɛ bɛɛ tɔgɔ sɔrɔ k'o don i ka mori baara la k'olu ka na i ka tugun sɔrɔ bon donc sisan ne bolo ni ko ka ɲi dɔrɔn a bɛ ye tɔnɔ ko in yɛrɛ ye min ye dɛ i tɛ se ka kaba dan k'a fɔ k'i bɛ zɛrɛn sɔrɔ o la quoi o ye problème ye de quoi non o ye tiɲɛ ɔ Sidiki ne y'a ye i ni Safarel Obiane aw ye jiw dɔ kɛ ne bɛ fɛ k'o clipu yira an ka téléspectateurs la yanni i k'i lafiya dɔɔni n'o clipu banna
o y'a sɔrɔ sisan mɔgɔ caman téléphone b'u bolo u bɛ kan ka weleli kɛ k'a ye énergie TV ta c'est vrai mɔgɔw fana bɛ bɛn n'a ye i bɛna kuma laban min fɔ mɔgɔw fana ye tiɲɛ don an k'a to k'u fili ni i ka nin fitinin ye inchallah a ye nin lajɛ kosɛbɛ aw bɛna faamuyali sɔrɔ a kɔnɔ ko Bamako Abidjan parce que on est deux pays frères et n'i y'a jateminɛ Abidjan ni Bamako bɛɛ ye dugu kelen de n'i ye ne ɲininka nin bɛɛ ye Manden de nin bɛɛ ye Manden de tubabuw de k'u fara mais alhamdulillah nin bɛɛ ye Manden de ne bolo nin bɛɛ ye Manden de et ne bolo nin bɛɛ ye union de fa kelen ba kelen denw c'est pour ça j'ai pris parce que Côte d'Ivoire kɛra ne Sidiki fɛ kojugu trop o kɛra n fɛ kojugu fo n y'a mɛn fo Ivoiriens yɛrɛ ko c'est la première fois olu ka kɛ artiste fɛ tan tantôt quelque chose y'a yɛrɛ bɔsi olu la malien artiste bolo tiɲɛ don parce que hali malien i b'a dɔn ko in ye min ye hali malien musique tun tɛ lamɛn u ka boîte la Sidiki ɲ'o t'a dɔn yɛrɛ ɲ'o mɛn u tun b'an critiquer o tɛ Mali dɔrɔn ye dɛ hali i taalen Dakar il paraît que k'i ka musique de fana ko malien musique tun tɛ jouer Dakar fɛn foyi tun tɛ jouer ni Mbalax tɛ o ye tiɲɛ i tun b'i ɲɛ ko nɔnɔ kɛnɛ la i tun tɛ an ka musique mɛn fo concert kɛyɔrɔ la n'an ka artiste minnu taara concert kɛ an ka juladen minnu bɛ yen an ka jagokɛla minnu bɛ yen an ka commerçant ba minnu bɛ yen olu tun ka taa sinon an ka fɛnw tun tɛ jouer mais alhamdulillah ala nana n'a ka na ye ala ye barika don ko Dakar dɔrɔn ye koyi est-ce que Afrique yɛrɛ est-ce que diɲɛ bɛɛ tɛ bi c'est vrai i ka son bɛ jouer yɔrɔ bɛɛ son bɛɛ c'est vrai boîte bɛɛ kɔnɔ fan bɛɛ fɛ Ivoiriens yɛrɛ kɔni vraiment olu kɔni bɛ ɲini e yɛrɛ ka sigi yen sa o de ka d'u ye u y'o fɔ minɛ ko kuma ta nationalité ta n ko bon on reste frère mais an b'u deli ala nana kira barika la Sidiki n tun bɛna ɲina Zena non ko in tun ye kulonkɛ de ye dɔrɔn c'est à dire kulonkɛ de don ale y'a essayer k'a bɛ ne corriger de ala y'ale yɛrɛ bila ka fili donc ne fana y'a fɔ n ko bon n ko komi ne filila aw ko ne t'a ne ye tan ne ye nin ye ne ye nin bɔ e fana filila donc an tɛ e furu ne ma parce que an fɛ parce que i ka fitinin dɔ kɛra sisan k'i furula de mɔgɔw hakili la ko Sidiki yɛrɛ de furula bon n ma furu fɔlɔ tɔnɔ parce que ne ka furu tɛ se ka taa e yɛrɛ kɔ ouais Zena an b'i fo k'i waleɲuman dɔn c'est une bonne personne mais Sidiki kuba wɛrɛ fana kɛra bon ne bɛ fɛ a k'i tɔɔrɔ dɛ ne bɛ fɛ vraiment plateau in kan bi bɛɛ kɛ nimisi wasa quoi parce que mɔgɔw t'i sɔrɔ tuma bɛɛ Sidiki non problème t'a la ne ye min fɔ o yɛrɛ o bɛ kɛ Sidiki ne ye kuma dɔ de mɛn jeliw b'a fɔ clip fana la ko i fasa dara ko avion t'u cɛ ye ne b'a bruit kumaw mɛn yɔrɔw la dɔw b'a fɔ o ye avion ka t'u cɛ mɔgɔ o bɛ se k'i kɛ cogo di ah non ce sont des histoires Ivoiriens ka inventé lu bon histoire tɛ dɛ mais vraiment ne bɛ fɛ ne min bɔra hadamadenw hakili ma dɔrɔn u bɛ bɔ sira de ɲini a la dɔrɔn sinon avion ko in tɔnɔ a bɛ komi sisan mɔgɔw y'u ka billet de ta bɛɛ y'i ka billet ta an yɛrɛ tun y'an ka billets de ta mais a don avion tun kan ka wuli midi de 10 heures ne ko n ko n ka se président ɲɛkɔrɔ président jumɛn a bɛɛ fɔ dɛ Sidiki ayi bon tɔnɔ mɔgɔw kama n tɛ fɛn i t'o fɔ ok d'accord n tun bɛ ka se président de ɲɛkɔrɔ donc anw tilala jeu la à partir de midi avion wulila ne sera aéroport ne ka se aéroport la ne ye weleli kɛ ko avion wulila o ko ni ala sɔnna ma nin avion kelen e bɛ don nin kɔnɔ wa i bɛ taa i ka ci kɛ a y'a sɔrɔ ne kun kan ka taa dugu wɛrɛ de la Abidjan dugu wɛrɛ la San Pedro ka t'olu ka concert kɛ stade la bon donc o kɛlen anw bɛ na aéroport la dɔrɔn ne nana sɔrɔ avion ye tour kɛ ka na jɔ ka ne kuma kɔnɔ pendant 30 minutes Allahu akbar donc après o kɛlen u ko avion seginna ka na ko ne ka n teliya ka don u nana ka ne ka minɛnw ranger fɔlɔ ka o ladon ka sɔrɔ ka ne yɛrɛ ladon donc ne taara ne y'i sigi dɔw ko ko bon parce que u y'a fɔ avion kɔnɔ ko c'est une personne VIP une personne vraiment importante qu'on a oublié donc u seginna donc consigne dilen comme olu seginna donc u nana reposer ne donnen dɔrɔn donc ko ko in taara ten u ye ne ye dɔrɔn ko donc an ɲina ne de kɔ donc u ye photo tali daminɛ ka a publier ka fɔ ko avion ye tour cɛ mais Sidiki a kɛra di donc min kɔni ma bɛn kɛlen ma o tɛ se ka ban fɔli ma an bɛ Ala fo c'est vrai ka Fana Sakɔ fo n b'a fo dɛ parce que
ni fɛn min danni ɲɛna ka fali ɲɛna i bɛ se ka dɔ fɔ o ko la parce que ne y'a ye tuma caman a y'i ban dɔnkilida ma i fa ko dɔnkilida man d'a ye sinon mɔgɔ tɛ se ka ŋaraya k'i ba bɔ n'a tun sɔnna dɔnkilida ma sisan a b'a sɔrɔ a tɔgɔ ye babaw tigɛ ka kɔbaw tigɛ nka a y'i sigi so kɔnɔ k'a man di i fa ye ala y'e ci a ma a bɛ ten de muso aw ma ye ne b'o de fɔ dɛ den bɛɛ b'a ba de bolo ni ba sɔnna jiginna a tɛ la ka kuma in na mais mɔgɔ bɛɛ b'i ba bolo dɛ bɛɛ b'i ba de bolo ni ba sɔnna walahi bilahi talahi n'i sɔnna fɛn caman bɛ fɔ ko caman bɛ kɛ mais a bɛ to ala ta la dɛ o ye tiɲɛ Sidiki o de la i b'o de bolo i fa yɛrɛ ka ɲumanya fana parce que aw fɛ yen nɔ dagaba de bɛ yen i fa tɛ ɲigi mɔgɔ la kɛ dumuni c'est vrai bɛɛ bɛ jɛ o yɛrɛ de tumani yɛrɛ ne ye dabali ban tumani ka ko la depuis n y'a dɔn don min ani fatɔw ni lagalagatɔw i kɛra mɔgɔ sugu sugu ye n'i taara tumani ka so dumuni heure mana se bɛɛ b'i sigi tuma dɔw yɛrɛ Sidiki b'i jɔ de k'i ka kuyɛri kɛ tan o ye tiɲɛ mais Sidiki e ka dɔgɔyama tɛ se mɔgɔ si ma don in kɔnɔ o de y'i diya ne ye c'est vrai mɔgɔ bonyabaga bɛ s'i la kojugu an ka ɲɔgɔn bonya Sidiki an bɛ clip in lajɛ ni ala sɔnna ma aw dili mɔgɔw ma a ma nɔgɔn mais est ce que ni mɔgɔw mago b'i la sisan numéro jumɛn de bɛ se ka d'u ma facilement u bɛ se k'i sɔrɔ min na parce que Sidiki mɔgɔw fana mago b'i la sous région kɔnɔla la yan Mali yɛrɛ kɔnɔ hali région kɔnɔ mɔgɔw mago b'i la i ka taa concert kɛ région na mais n b'a mɛn dibi la yɔrɔ caman na u b'a fɔ ye Sidiki an tɛ se ka Sidiki ta an tɛ se ka Sidiki ta ka taa région kɔnɔ c'est vrai non a ye na ban non Sidiki t'o mɔgɔ ko gɛlɛntigi ye o c'est vrai stariw bɛ ta wari min na ka taa jamana wɛrɛ kan Sidiki tɛ se k'o bin maliyɛnw kan c'est vrai e m'a ye a bɛna nin sanbɛ su kɛ gratuit parce que 1000 francs 2000 francs ne kɔni bolo o ye fu de tiɲɛ don fu don mais numéro jumɛn bɛ se ka di mɔgɔw ma n'u bɛ se ka weleli kɛ n'u bɛ se k'i ka information sɔrɔ yɔrɔnin kelen mun tɛ nkalon ye quoi bon nkalon tɛ min na ala n'ala kɛra barika la manageriw bɛ n bolo n dɔgɔmuso Jelika ye n ka manager ye Ali Castro ye n ka manager ye donc a ka ca ala fɛ olu ka numéro an bɛ tila k'o di pour que ayi Sidiki bɛ se k'a di sisan oui bɛ se k'a di sisan ok ko gɛlɛnw tɛ ala n'ala kɛra barika la Ali Castro ka numéro ye 76 18 74 84 76 18 oui 74 84 o ye Ali ta ye o ye Ali Castro ta ye ok Jelika dun Jelika ka numéro ye 70 non 90 90 99 60 ok a segin a kan tuguni 90 oui 90 oui 99 60 mais est ce que facilement n'i ye nin numéro fɛn fɛn wele su u bɛɛ sɔrɔ ka di ninnu de bɛ ne ka wagati kow bɛɛ lajɛlen gérer ok ninnu de bɛ ne ka kow bɛɛ lajɛlen gérer d'accord parce que Bamakɔ kuma ma nɔgɔn quoi c'est vrai mɔgɔ caman bɛ fɛ ka gɛrɛ i la mɔgɔ caman bɛ fɛ ka rendez-vous ta ka t'i fɛ yen mɔgɔw t'a kalama ko n'i taara e ka so n'i wulila sunɔgɔ la k'i bɛ bɛɛ fo tiɲɛ don Sidiki yeli kɛ nɔgɔn mais dɔw bɛ yen nɔ yɛrɛ u mago don k'a fɔ k'u bɛ Sidiki ye dɔw b'a fɔ Sidiki tɛ ye Sidiki bɛ tan mais n'i ye ninnu fɛn fɛn wele a ka ca ala fɛ i bɛ contacter sɔrɔ i bɛ ye d'accord o yɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ Sidiki an bɛna se kulu min na se cɛncɛn kan sisan nɔ jamana bɛ cogo min na vraiment an tɛna fɛn fɔ tuguni i y'a bɛɛ fɔ i bɛ concert in kɛ kun min na o ye la paix ka Maliba in kɔnɔ k'a jira vraiment artistes jɔyɔrɔ ye min ye jeliw jɔyɔrɔ ye min ye nka Sidiki hali bi e bɛ mun appel lancer maliyɛnw ye pour que an k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛn min na cogo min bon tɔnɔ ne bɛ se ka min fɔ maliyɛnw ye pour que bɛn ka na Mali la f'an yɛrɛ dama ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ o ye tiɲɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn tolérer o ye tiɲɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma o ye tiɲɛ an kana ɲɔgɔn hakɛ ta o ye tiɲɛ an ka ɲɔgɔn bonya o ye tiɲɛ n'o kɛra ko caman bɛ yen o bɛ changer bi gɛlɛya sera mɔgɔw hakili la gɛlɛya sera mɔgɔw dusukun na gɛlɛya sera mɔgɔw nin na ne bɛ appel min lase fɛn kelen min bɛ an bolo n bɛ segin a kan min b'an bolo ko y'an bɛɛ jɛ ye ko
i farikolo y'i ta ye i ɲɛ y'i ta ye mais Mali y'an bɛɛ jɛ ye o ye bɛɛ ta de n'an y'o tiɲɛ an bɛ tɔw ta ye an b'an sigi an tan kolo kɔnɔ Ala k'an kisi o ma amina yarabi donc ni an ma min sɔrɔ bɛn na an t'o sɔrɔ kɛlɛ la n'an ma min sɔrɔ bɛn na an t'o sɔrɔ kɛlɛ la donc ne b'a ɲini bɛɛ fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen an ka ɲɔgɔn faamuya ni min ma min faamuya c'est à dire o k'o tolérer après dusu mana da hɛrɛ bɛ na o ye tiɲɛ voilà donc o ye ne hakilina ye o ye tiɲɛ Sidiki i ka nin kuma diyara ne ye kosɛbɛ i bɛna concert min kɛ pour la paix ne bɛ Ala deli Ala ka don yira an na amina rabi et puis Ala ka a don hɛrɛ la ka bɔ ni hɛrɛ ye en même temps i ye nin hakili sɔrɔ cogo min na ne fana bɛ fɛ ka ko dɔ dulon i bolo la bi Ala ye studio d'i ma et puis Sidiki mɔgɔw hakili la k'i ka dɔnkilida poyira yɔrɔnin kelen de ne y'a mɛn mɔgɔw da ne ye kuma caman fɔ mɔgɔw n bɛ baro kɛ yɔrɔ dɔw la ne b'a fɔ mɔgɔw ye n ko Sidiki tun bɛ mɔgɔ caman ka son kɛ k'a sɔrɔ rap tɛ c'est vrai k'a sɔrɔ i yɛrɛ mɛ dɔnkilida daminɛ tiɲɛ don parce que artiste dama dama bɛ yen Safi Jabate ka Wadada Sidiki ne bolo e de y'a kɛ c'est vrai Fati Ɲame ka Ɲafigi Ɲabɛlɛ ne bolo e de y'a kɛ c'est vrai artiste ba caman bɛ yen nɔ bibi na mun ka dɔnkiliw ye succès ba caman d'u ma tiɲɛ don Nampi Sadio ninnu ni fɛn a ka ca Baba ninnu Mohamed Jabi ninnu ne bolo e de y'a bɛɛ kɛ yanni i ka bɔ an ye en fait ne mɛnna kɔ fɛ kosɛbɛ ka mɔgɔw dɛmɛ o ta la j'ai juste vu que wagati de bɛ ko bɛɛ la mɔgɔ bɛ se ko la wagati min i b'o de kɛ o ye tiɲɛ n ye décision ta n ye n tɛgɛ kɔni den kelen min jɔ mɔgɔw la n y'a tɔ jɔ n yɛrɛ la c'est tout n ye den kelen jɔ mɔgɔw la k'a tɔ 9 jɔ n yɛrɛ la chose qui est normale fiɲɛ mana wuli bɛɛ tɛgɛ b'i kun la tɔnɔ o ye tiɲɛ donc j'ai vu que fɛn caman kɛra n na fɛn caman kɛra n na n tɛ min mérité n yɛrɛ de wulila dɔrɔn k'a dɔn k'a fɔ ko c'est à dire n kan ka wuli ka sɛbɛ kɛ ka baara kɛ donc n y'o hakilina ta ka baara kɛ n yɛrɛ c'est tout nka Sidiki ne bɛ son wɛrɛ fana lamɛn on dirait que dɔgɔnin dɔw fana bɛ studio kɛ sisan alhamdulilah dɔgɔnin dɔw bolo o kɔfɛ Bala ni Ahmed Jabate Ala ye barika d'u bolo la kosɛbɛ wa Ala ye barika d'u ka ko kɛtaw la kosɛbɛ n'u ka denmisɛnniya c'est à dire ne fana tun b'a dɔn k'a fɔ ko ne fana bɛna dɔgɔnin sɔrɔ dɔgɔnin min n'u ye c'est à dire dɔgɔnin minnu bɛ jamaw lawuli dɔgɔnin minnu bɛ jama sɔrɔ dɔgɔnin minnu ye mun fana y'i ka siniɲasigi voilà ne fana bɛ se ka n jigi da minnu kan wa u bɛ ka n jigiya fɛ u bɛ ka n dɛmɛ n ka ko la u bɛ ka baara kɛ fana mais concert in na Bala bɛ na Bala ye concours de organisé même a ye concours de organisé a ye biti dɔ bila net kan ka mixtape promis a tigi ye un album gratuit produit par Jabateba Music n'a clip n'a fɛn bɛɛ Ahmed fana y'o de ye a fana bɛ na a fana n'a ka jama bɛɛ nalen don a fana n'a ka jama nalen don jani ko in o to la an bɛ sɔn ka nin daminɛ a bɛ daminɛ depuis a bɛ daminɛ joona dɛ a bɛ daminɛ joona depuis 20h ninnu b'a sɔrɔ an ɲagalen bɛ yen o la il faut que mɔgɔw ka bɔ depuis joona ni mɔgɔw bɔra joona a ka ca Ala fɛ u bɛ fɛ ka Sidiki kɛ mɛn scène kan cogo min n'aw bɔra joona aw b'aw sago sɔrɔ a tɛ kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ ni Ala ni Alakira sɔnna ma Sidiki vraiment ni kuma laban min b'i bolo i bɛ o kuma laban fɔ an ye sisan kuru bɛ fɛ ka se cɛncɛn kan nka i tɛ taa ni bɛ acapella fitinin ka an ye o bɛ diya an ye kosɛbɛ kosɛbɛ o tɛ problème ye tɔnɔ n'i y'a bila cogo min na an b'o kɛ hakili b'o ne bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn concert in tɛ mɔgɔ ko ye wa artiste ko tɛ Mali ko de don an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa fête kɛ dɔrɔn k'a bila dan na ka taa fête kɛ dɔrɔn k'a bila dan na ni min bɔra la dugu mana n'i ko i cɛ ka ɲi su fɛ dugu mana jɛ i b'i ye o dɔrɔn de don komi i ko ko n ka capella bɛɛ kɛ n bɛ sɔrɔ miiri ka fɛn dɔ jateminɛ ouais mais yanni k'i miiri o la Sidiki ne bɛ fɛ ka projet dɔ d'i ma vraiment Mali kɔnɔ bi i lamɛnlen don tiɲɛ don i b'a ye artiste baw ni kɛlɛ b'u ka yɔrɔ la u bɛ artiste denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan artiste kɔrɔbalenw fana fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ don ka bɛɛ kɛ la bɛɛ da a dɔw kɛra mais ne bɛ fɛ e yɛrɛ de kɛ nin tɛti ye i ye concert in hakili sɔrɔ cogo min kɛ la bɛɛ kɛ
i kɛ ko tɛti ye studio b'i bolo fɛn b'i bolo k'a yira an ka jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ jeliw bɛ yen hali bi artistes bɛ yen hali bi an bɛ sɛgɛn tiɲɛ don tant que jamana ma sumaya anw fana t'a dabila nin concert kɔfɛ ne bɛ fɛ vraiment i ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan tuguni. Ouais, c'est parce que je prévois aussi de faire un concert le 22 septembre gratuitement au boulevard de l'Indépendance. Mais 8 mars fana la i y'a kɛ ni 8 mars kɛ olu ye n ka concert gratuit ye. I y'o kɛ musow kama Mali muso bɛɛ fo ne kama y'a ye Sidiki ka ni pojo a photo diyara ne ni photo bɛɛ parce que ne ɲɛ b'i ba jɔlen ne kɛrɛfɛ. c'est vrai a kɛra. Ah franchement a ye ne touché. non mais mɔgɔ ka ko bɛ i ba de. denmisɛnninw aw tulo t'a la Sidiki ka secret tɛ fɛn wɛrɛ ye dɛ a ba. c'est vrai. ayiwa ni mun bɛ fɛ ka reçu a y'a lajɛ bɛɛ kɛ k'i ba fɛ bɛɛ k'i ba lamɛn Sidiki ni mɔgɔ y'i ba lamɛn ne ko nafa jumɛn b'a la de. bon ni mɔgɔ min k'i fa ala b'i fa ni mɔgɔ min k'i ba ala b'i banba. ok diɲɛ bɛ nin fila de bolo wa ba ni fa ye ala ni ala kira yɛrɛ exemple de ye dugukolo kan. ɔ ne sɔnna k'olu la o fila bɛɛ ta lamɛn. n'i ye olu lamɛn ala ni ala kira barika la munna diɲɛ t'a to i t'a la. kuma banna. surtout. ne yɛrɛ tɛ kuma bilen ni kuma banna ni film banna i bɛ ka pela kɛ sa sinon ne yɛrɛ kɔni ne yɛrɛ kuma tɛ ne da bilen. ala diya o sote jarabi la jama diya o sote jarabi la i ma dɔn na cɛ i ma dɔn na ala diya o i ma dɔn na le tonton madu diya ye mɔle tumani diya ye mɔle Sidiki diya ye mɔle sote jarabi la i ma dɔn na i gɛrɛ na i na touché ala diya ye o ne b'i fɛ i gɛrɛ na na touché ala diya ye o ne b'i fɛ. Merci fiston. Merci le papa. Énergie TV baarakɛlaw bɛ yan. Vraiment k'aw remercier ni ye confiance de. An ka président bɛ yen Hayidara. K'a bani Sorifu ani bani Asimu kan. ok ko a ka barika danaya la k'a da ne fa kan k'a da ne kan k'an ka n'an sigi ka jabaranitigiw ɲɛnajɛ parce que télé ko ye fɛn dɔ i bɛ mɔgɔ min ta k'a bila la a bɛ se ka mɔgɔw bila i yɛrɛ la dɛ o bɛ se ka kɛ o. o ye tiɲɛ. Mali hypocrite cayara o ye tiɲɛ. bon n'i ye animateur ɲɛnamaw ta u bɛ baara ɲuman min kɛ o de bɛ ka télé la sankɔrɔta donc o kun kama an b'a fɔ k'a Hayidara a bani Sorifu ani bani Asimu kan k'a ni kankelen tigiya. Filamuso de b'a kun koyi. filamuso ko in dɔrɔn ne yɛrɛ fana filamuso ko in. yala a ferme nɔgɔ. non filako in tɛ ko den ye dɛ. I ni filaw y'i sɔrɔ. a nɔnɔ ko. tɛ bɔ foyi fɛ. Sidiki a bɛ dɔ ye fari la minɛ fari in yɛlɛmana sisan dɛ on dirait que tiga bɛ nɛnɛ min su fɛ. ne kɔni ni nɔnɔ famalen don su fɛ. Sidiki ne dalen t'o la den i bɔrɔn bɔra dɛ. tɔnɔ ko ka ca. ok balimaw Sidiki tun b'an bolo. D'accord, vraiment i ni ce i ni baraji fɛn min b'i natɔ sɔrɔ k'i ni tatɔ sɔrɔ ala ka concert in jira an na vraiment bɛɛ kɛ t'i ka tige ta joona bɛɛ kɛ na joona Sidiki ka ma scène kan ni jama bɔra joona dɔrɔn Sidiki ko k'ale ka jeu dulonnen don aw de la ni jama bɔra dɔrɔn an b'a daminɛ joona ala k'a ɲɛ k'a d'an ma hakɛto bɛ nin kan n'an donna min gasi la ayiwa vraiment o kɛ yafa ma fɛn bɛ ji min o bɛ fili vraiment aw bɛ yafa ma ala kama kira kama an b'a lawuli a kama hakɛto bɛ nin kan salamu bye bye à la prochaine. Ambiance